Ameriki jamana tan woro faralen ɲɔgɔn kan ka fara marabolo kelen kan de kan ka kalata bidon kama n'o bi wele ko tarata kɛrɛnkɛrɛnnen nanzarakan na ko Super Tuesday. Demokratiw ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka jaabi ka yan ka di walasa demokratiw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ka se ka sebagaya sɔrɔ jamanatigisi kalata la ko fo kan 1420 olu de ka kalata 100 min bɛ bɛn 35 ma a kanw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan min ye républicainw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn tan ye kan 1215 olu de kan ka kalata a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kan ka bɛn 100 ma walasa u ka tɔn fɛnɛ ka cɛbɔw ka ye jamanatigisi kalata natɔ la o kama a bɛ fɔ min manglɛkan na ko Super Tuesday ni o bi wele ko tarata kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen ka san 1976 waati ka se san 1992 ma min senfɛ jamanatigi kɔrɔ Bill Clinton sera ka dɛmɛdɛmɛli sɔrɔ ni a ka jaabi ɲumanw dili ye nin tarata kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan n'o ye Super Tuesday ye o de fɛnɛ kɛra sababu ye ka kɛ ka jamanatigisi kalata sebagaya sɔrɔ ka don Ameriki masayabon Maison Blanche kɔnɔ san 2000 waati demokratiw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn cɛbɔ Al Gore ani républicainw ka cɛbɔ George W Bush olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen sera ka sebagaya sɔrɔ Super Tuesday kɛnɛ kan ka kɛ u ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka cɛbɔ ye san 2016 républicainw ka cɛbɔ Donald Trump ye sebagaya sɔrɔ tarata kɛrɛnkɛrɛnnen ye Super Tuesday kɛnɛ kan min kɛra ni sebagaya 7 sɔrɔli ye a fɛ 10 cɛma a ka sɔrɔ ka sugandi a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn fɛ ka kɛ Ameriki jamanatigi ye cɛbɔ minnu bɛɛ lajɛlen sera ka sebagaya sɔrɔ Super Tuesday la ka kɛ Ameriki jamanatigisi kalata cɛbɔ ye o mɔgɔw kɛra Ronald Reagan, George H.W. Bush, Bill Clinton, Al Gore, George W. Bush, Hillary Clinton, Barack Obama ka fara Donald Trump kan